ilaban jugu yara wala hadamaden ki yere kolosin balumo ni salafu ka tabulo ciden ka sunna min fuleni nye an kan janto ala de puru ka ciden ka sunna yimina fennani kolosi lujum manhaju salaf ko nani kolosi salafu salihu benna minka kanu bila jamakulu saban benna sira minka wi benna minka kana bo kono de kanu bila kele benna minka eko de fo eko de ke hari no mabbe mo fulanna la yakhruju an ikhtilafum la yakhruju qawluhu an ikhtilafihim ni sarafu ye ñogon soso ibe ñogon soso masayla do be basoro ye ñogon soso la ni ekera cogo cogo koni kana bu ka kuma kono aka suri baki ka kuma min fo sarafu koni do ya fo ñe sarafu ye ñogon soso minna kana bo u ka kuma ni te fulanay folo ye ni benna minna o mina folo ye oye fulanna ye ñu ye ñogon soso minna ni ekera cogo cogo kono kana bo ka kuma kono aka sori be kuma min fo salafu koni do ya fo ñe ni ñe fulay sabanna wa sukutu amma sakatu anhu salafu yu dade ko minna numa kuma la kana kuma la yu makku ko minna imakuye ni ñe sabanna nani na ye jumaye ika qur'ana ani hadisa iko fahamu ala fahamu salafu salih kana bo salafu ka fahamu kono qur'ana tawsirila kiden ka hadisa sarahulila anu kaddelila ta qur'ana la kaddelila ta hadisa la kana bo salafu ka fahamu kono puru ka hada madden ka salafu ka tabulo mina ni nani koloshi kana bonnin kono de alaka hakliman da mambalmu alakan sabati ala ta ka kan sabati sunna ka kan sabati salafu ka famuka aha